alamisa ye utikalo kile tan ani naani san 2025 amunu sɔgɔlen no Mali kunnafoni na su ani kile an ka foli bɔ bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna tarata don utikalo kile tan ani fila san 2025 an ka ministre min ni ale ka baara bɛnnen no maliyɛnden minnu bɛ kɔ kan olu ka ko ɲɛnɛbɔli ma Musa Aga Atayer a yirala k'a fɔ ale tun bɛ Guinée Conakry-kaw olu fɛ yen nɔ ni a bisimilala ni Guinée Conakry ale ministre de la sécurité et de la protection civile Bachir Diallo a yirala k'a fɔ a yɛrɛ kɔni ka visite yɛrɛ kɔni kunba ye min ye o de ye ka taga ni jamana kɔnɔna na bolodiɲɔgɔnma min bɛ jamana fila ninnu ɲɔgɔn cɛ fɔ ka taa se sigiɲɔgɔnya min bɛ jamana fila ninnu ɲɔgɔn cɛ ani jamana fila ninnu kan ka baara minnu kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa u tɔw bɛ se ka sinsin. Kasangani anga ministre de la défense et des anciens combattants général de corps d'armée Sadio Kamara Kasangani ale ka mission a yirala k'a fɔ ale kɔfɛ baara dɔw olu yɛrɛ kɔni kɛla anga ministre de la sécurité et de la protection civile fait général de division Daoudi Ali Mohamedine a yirala k'a fɔ utikalo kile 6 san 2025 crash min ni o yɛrɛ kɔni kɛna Ghana jamana kɔnɔna la min kɛla sababu ye ka Ghana ɲɛmaa caman ko olu bɔnɛ u ni na ni a yirala k'a fɔ maa 8 ɲɔgɔn kɔ olu bɔnɛna u ni na o hukumu de la anga ministre au hukumu de kɔnɔna na an ka ministre de la sécurité et de la protection civile générale de division Daoudi Ali Mohamed ale bɔla ka tigɛ nɔ bila gafe kɛ ka ɲɛsin ni sangafo min ni o yɛrɛ kɔni kɛla ka ɲɛsin Ghana jamana ma a yirala k'a fɔ ni baara ninnu yɛrɛ kɔni kɛla kunu arabadon utikalo kile tan ani saba san 2025 kɔnɔna na a yɛrɛ kɔni bɔla ka baara yɛrɛ kɔni kɛ maa minnu ɲɛ masa o de a ka chef de cabinet fɔ ka taa se maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ baara kɛ walasa bɛn o bɛ se ka sabati Ghana jamana ale ni an ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ ni ma kofɔta ninnu u farala ɲɔgɔn kan ka foli bila ani tasibila kɛ ka ɲɛsin banbagatɔ yɔrɔ kan. Cheblin Dramé ni ale tun ye ministre des affaires étrangères kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ale ka tilela ni daba masa ka wele selama tarata don ni a suturali kan ka kɛ sini juma utikalo kile tan ani duuru san 2025 kɔnɔna na a yɛrɛ jabala la Sokorɔjikaw olu fɛ yen nɔ ka sanga ni ale ka baniya an ka premier ministre kɔrɔ Dr Shokelo Kokala Mayiga ale yɛrɛ kɔni bɔla ka a ka sangafo kɛ k'a ka dusuma kasi ko o yɛrɛ kɔni yira ka ɲɛsin banbagatɔ somɔgɔw yɛrɛ kɔni yɔrɔ halisa an bɛ to Shokelo Kokala Mayiga ale ka kunnafoniyaw kɔnɔna a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni bilalen garde à vue la tile 2 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ bi alamisa utikalo kile tan ani naani san 2025 nɛgɛ kaɲɛ 10 waati a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni welelen no cour suprême na ka ɲɛsin ni a ka kiiri kunkan ko ye. An ka ba Maliba ale ka lasigiden min bɛ Nigeria Monsieur Cheikh Umar Kulibali a yirala k'a fɔ kunu arabadon utikalo kile tan ani saba san 2025 kɔnɔna na ale yɛrɛ kɔni bɔla ka terike o ka lasigiden min bɛ Nigeria ko o bisimila u yɛrɛ kɔni bɔla ka kumaɲɔgɔn caman kɛ kumaɲɔgɔnya min ni o yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ ni maa fila ninnu u bɛ se ka baara minnu kɛ ɲɔgɔn fɛ ani bolodiɲɔgɔnma minnu bɛ se ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ walasa o tɔ bɛ se ka sinsin. Aéroport Jimali ma olu bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛn ka ɲɛsin dugutagalaw ma a yirala k'a fɔ e maa ma ni i yɛrɛ kɔni bɛna dugutaga kɛ ni i den walima waliden a yirala k'a fɔ ko n'i bɛna dugutaga kɛ ni waliden ko a yamaruya ɲininen no i fɛ i ka papier ɲini papier min ni a bɛ wele ko autorisation parentale k'i i kan k'o papier ɲini min yɛrɛ kɔni b'a to yamaruya bɛ d'i ma walasa i bɛ se ka dugutaga kɛ ni waliden ko walima n'a y'a sɔrɔ ni den fa de bɛ ka voyager ni den ba t'a la ko a yamaruyalen no den ba o yɛrɛ kɔni ka autorisation parentale o yɛrɛ kɔni papier sɛbɛn ka kɛ u bolo walima ni ba de kɔni b'a la ka voyager ka fa yɛrɛ kɔni to ni den ko a yamaruyalen no den fa o yɛrɛ kɔni ka autorisation parentale ko o yɔrɔ kɔni ka da den kan walasa dugutaga o yɛrɛ kɔni bɛ se ka nɔgɔya o kɛlen no ka ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni jɛnsɛn walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i hakili to a la ni i bɛna taga ni waliden walima ni i bɛ taa ni i yɛrɛ den walasa a dugutaga a ka nɔgɔya i bolo. Kasanga ni seko ale ni dɔnko kunnafoniyaw kɔnɔna ye an ka ba Maliba seko ni dɔnko tigilamaba min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Abibu Danbɛlɛ ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale dɔn Gimba national la a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni bɔla ka sebayaba o sɔrɔ ka sanga ni festival international du film Espoir Fifu ale ye parikaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni tun bɛ film yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o bɔla ka sebaya sɔrɔ fɛn min yɛrɛ kɔni meilleur acteur o kɛla an ka ba Maliba ale seko ni dɔnko tigilamaba ye Abibu Danbɛlɛ ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale wele Gimba national la.
ka sanga ni anga faba ale kuna fonno kon na itarata dun utikalo klita ani flasa bafla ani mugan duru nege kanya mugan ani kelen wati ameta soti baka ulu feno Fatumata Batule nyang ni alete madugole anga jamana konnana ayrala ka fo ale ka baradura ni oere kon kumbala ka bo aga so shufen fa ere kon fe soti baka ulu feno ni are ro kon kumaja aga so la ko sebe ya ira ka fo ko ale ere kon ni aga chauffeur ka to mobile ere kon ko mafla muno ni ulu ere kon nyada dugole no ku ere kon bola kata bingan wale ta kanya shini mako fotan maku ere bola ni valise doy valise mini ayrala ka fo sefa war million keme saba nyoko ko ode kumbe akonnana ere kon ta kala ni valise fo kata se chauffeur ke ni ale monsieur Kamarai ni ale Batule nyanka baradura ayrala ka fo ku utalane aka telephone fo kata se chauffeur ke ale fene ka telephone ma o kum de konnana nu ere kon bola ka wele ko ere kon bla angala kana tigila mama keren keren yala anga gendarmerie mauka e ma ulu bola ka wuli ka jot sigisenga fem yere kon ne bingan wale tala kan ma ko fota munu yere segere u ya ira ka fo ku ere kon ta bo fo ila don bakala zun u ere kon ko ayre kon bola na fe ku ere kon masura ma ko do de kon no o kum de kon na fem ye kan e ma were kon u ere kon bola ka wuli ka jot sigisenga ayra la ka fo ame wakati mina ina fo stano tige da kan kele no police kele u ere kon ka fo ka ta se u ga gardi do ma ko u ere kon interpeller no ame wakati mina ina fo sisano ameta siga so kene dugu ayrala ka fo femere kon ne jouer kalo kle mugan ani shege kata du uti kalo kle sabala san bafla ani mugan duru femere kon ne siga so ale commissaire de police mo keren keren yala u ga deuxième arrondissement ayrala ka fo uluka mo bola ka wuli ka joba ke keren keren yala commissaire Mohamed Jakte ale ni aka mo ulu bola ka wuli ka joke ka tige da majuru nyoko ko kan wa ira ka fo ni majuru nu ulu yere kon ni tige minena jouer yere kon na wa ira ka fo ni majuru nu ku yere kon minena ka soro moto kelembo ubolo telephone de fla ko o fene kon bubulu fakata se saka de flama ani mina misen chama ami wati mina ina fo sisa no ni ma ko fota no ube critique la ma ka buluka ameta Niger doko kunte mene femire ko ni Niger gouvernement marabulu ma yoni ulu kumbola ka ira ka fo Niger magistrat jekulu ko ere ko ni kangachi mi ere kon ma ke femire u ka magistrat ulu ere ko ni fela ayra la ka fo juma don utikalo cliché ki samba fla ani mkanduru kon nana femire ko ni Niger ale ministre de la justice Aliou Dauda ayra la ka fo ale ere ko ni bola ka kuma nyokan ke ni kuna fon dilo ni ayra ka fo kun ere ko ni bala ka ke sababu e ka to o be fe Niger magistrat syndicat jekulu ba ale kachi ko ere ko ni betali ko ka sababu e ke femire ni magistrat no ko ulu ere ko ni be no u ere jamana kon nana ko u ere ko ni te no jamana kon dum yere koni kama o okum de konna na sa fem yere koni magistrat ka syndicat jekulu be sama ale yere koni bola ka ira ka fo fem ye u ka ministre de la justice ye ko o yere koni kumbe u ka jekulu konna na ko ga ko ka sangani aka wali ajugu do yani o rekela sababu ka to agena ka bo u ka jekulu konna na ko o rebe ka ke sababu ka to ko ayere koni fitina nenu ka kuka ko ayere koni bola ka jekulu yere koni do kire wala sa fem yere koni syndicat jekulu bayi magistrat ka syndicat jekulu bayi wala sa ale be se ka ci go ga ko ere koni jekulu mata ko ayre kon kele ministre sisan no ko ere de kon be ala ka bla ka wuli ka jo sigi singa wala sa ni jekuli ale be se ka ci chugamna o okum ne kon nana syndicat ka magistrat ka syndicat jekulu ba sama ayre kon bola ka wele bla kuna fondilo ma faka ta se jamana kono doma wala sa ube se ka fere ke chugamna ni jekuli akana se ka ci kuna foni kunchela amita Centrafrique kunu arabadun utikalo kleta ane saba samba fla ani mukanduru o bela Centrafrique yere mahorea aleta ko biworo ne druna ma abaro ulu yere koni la nyana mayala uka jamana konnana nene kuma da sigi ke bi kuna fonna anga foli bala me baga jekulu bela jele mali kono fo mali ko kan aw kan be shinini alamanga jona